An balimaw ani ɲakuma bi kibaruya min b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko Sɛbɛnnikɔrɔ cité IFA bako la yen kɔni a yirala k'a fɔ kɔni ko du 28 olu kɔni sokɔnɔmɔgɔw kɔni bɛna gɛn kalo kura tile 11. Ayiwa kibaruya minnu sera an ma nin ko in na olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko ayiwa nin ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ min yɛrɛ ye cité IFA bako ye kɔni a yirala k'a fɔ kɔni ko ye logement sociaux dɔw de ye minnu kɔni dira nin tigi ninnu ma san 2007. Ayiwa nin tigi ninnu minnu bɛna gɛn olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni bin min kɔni kɛlen bɛ u kan ko k'a d'a kan olu nɔ foyi tɛ gɛnni kɔni kun na ko n'i y'a ta k'a lajɛ min yɛrɛ ye IFA bako ye ni ale ye kɛnyɛrɛye ayiwa baarakɛyɔrɔ dɔ ye ale de kɔni ye yɔrɔ in kɔni jɔ ani gouvernement de kɔni ka bɛnkan tun don wa o kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ kɔni ni san 25 kɔni tɛmɛna minnu yɛrɛ ye sotigiw ye kɔni a papier kɔni a bɛ d'u ma entreprise in tigi kɔni ni bɔra jamana ni nin tigi ninnu kɔni kɔkɔrɔ ni ka taa juru dɔ kɔni ta ayiwa Ecobank la ni ka nin so ninnu papier ni o bɛ ale bolo janni ayiwa ninnu ka don kɔni a ka se ni ka t'o di Ecobank la garantie la ka sɔrɔ ka wari dɔw kɔni bɔ Ecobank la a yirala k'a fɔ kɔni ko waati an bɛ yɔrɔ min na sisan ayiwa entreprise in dɛsɛlen kɔfɛ ka wari ninnu kɔni sara Ecobank a yirala k'a fɔ kɔni ko so ninnu bɛ segin Ecobank de ma wa a bɛ se k'o feere mɔgɔ min mana diya o ma sotigiw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni k'olu bɛ yɔrɔ min na k'olu t'a dɔn olu bɛ t'u komi u bɛ t'u jami olu b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaba yɛrɛ fɛ ko ale k'i sen don nin ko in na cogo min na olu min ma foyi kɛ nin wale ninnu na k'olu kɔni kana se ka olu ka so kɔni kana gosi olu la olu ka bila kɛnɛmana na k'a sɔrɔ u nɔ foyi t'a ko la ayiwa n'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko Mopti kɔnɔna na walejugu tawa kɔni kɛlen don ka u ka walejugu kɔni sinsin ayiwa nin dɔgɔkun kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ tarata don ko yɔrɔ min bɛ yen ni a bɛ f'o ma ko Niyo ni ale bɛ ayiwa Koro mara la yen kɔni ko maajugu ninnu kɔni taara don dugu fitinin kɔnɔ ni ka ayiwa maa 4 kɔni faga an ka finitigiw kɔni taara se yen yɔrɔ la u kɔni y'a sɔrɔ mɔgɔjugu ninnu kɔni bolila nka u y'u to u ka ɲɛɲiniw la ka se ka mɔgɔ 3 kɔni minɛ siga kɛlen bɛ mɔgɔ minnu na k'a fɔ kɔni ko o ye maajugu ninnu dɔw ye ayiwa o fɛnɛ tɛmɛnen kɔ bɔ yen dugu wɛrɛ ni o bɛ an ba fan fɛ ni ale bɛ ayiwa Duwanza mara la yen fɛnɛ an ka sɔrɔsiw kɔni k'u to ayiwa lakana yalaw la ni maajugu ninnu kɔni sera ɲɔgɔn ma yen yɔrɔ ninnu na kisɛci ninnu kɔfɛ a yirala k'a fɔ kɔni an ka finitigiw sera ka maa 5 kɔni faga maajugu ninnu na min ye maramafɛn caman ye minnu bɛ tali kɛ marifaw ale ni mugujugu dɔw minnu bɛ yɛrɛkɛ olu kɔni minɛna maajugu ninnu bolo ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛba kulomajɔ la